A ɲɔgɔn 10 don se k'a laban min b'ale bolo so a k'o cogo ye. Mɔgɔ de bɛ se ka k'a ta a ta cogo ye fiyewu. Bɛɛ ni sɔn ka don Ala bolo. Misali dusukun in de ye fɛn bɛɛ ye. O de kosɔn a ko kalili yɔrɔ la a ko la yuwaxidukum allahu billaghwi fi aymanikum walakin yuwaxidukum bima aqadtum alayman. Aqd bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn? Bɛ kɛ bil qalbi. Sariyatigiw fɛ dalakalili in tɛ ko ye, maa tɛ minɛ n'o ye. N'a kɛra sɛbɛ ye sa, o tuma minɛni bɛ kɛ n'o de ye. Alima bɛnna sababa ma. Adamallahu Allahu taala ye danɔrɔli kɛ ala qulubihim kafiriw dusukun da la. A ye danɔrɔli kɛ u tulow da la. A ye datugunan biri u ɲɛw da la. O lazabu ye azimun min ye lazaba ye. Nin ye jamakulu filanan ye, o ye kafiriw ye. Kuma caman t'olu fɛ. N t'a la fɛ, an t'a fɛ dɔrɔn, a banna. N t'a la fɛ, n t'a fɛ. Bon, i k'o don silamɛya la, o ka dɔgɔ ka tɛmɛ min bɛ silamɛw nɔfɛ, a bɛ ka baara dɔ kɛ. Kafiri kekun, o tɛ tuubi fiyewu. Kafiri kekun, o tɛ tuubi, o tɛ tuubi dɛ. Kafiri kekun ye jumɛn? A misali ye fofo ye. A kɛ yɛrɛ ko a ye silamɛw ka fɛn ma, a b'u nɔfɛ, n'o tɛ a ma se ka kerecɛnya bila fiyewu. O ko bɛ ko kafiri kekun. Fɛn fɛn n'i donna keguya ye, i m'a ye, a bɛ maa min k'a ka ni diɲɛ bɛɛ ye, o de ta tiɲɛnen don diɲɛ bɛɛ kɔfɛ. Kana tigilama k'i teri ye fiyewu. Allahu akbar. An bɛna don jama fila, jamakulu filanan na. O de kuma cayara n'a bɛɛ ye sa. Mɔminiw ta fɔra, an ma bɛrɛ k'o kan. Kafiriw ta fɔra, mɔmini yɛrɛ ta ka ca n'o ye dɔɔnin. An bɛna don jamakulu filanan min na, kuma in bɛ b'o de kan. An bɛ sumuni kelen k'a kan, ka sumuni fila k'a kan ka taa. Ala ko cogo di? Maa bɛ maaw la, yaqulu, o tigilamaa b'a fɔ amanna, anw limaniyara, billahi, ni Alahu taala ye, an limaniya ni don ye, laakhiri, min ye don laban ye, n'o alikiyama don ye. Wallahi, olu ma kɛ bi muminina, n'olu ye mumini ye dɛ. Ala ko minnu dɛ, i n'a tigilamaa bɛ ɲɔgɔn fɛ misiri kɔnɔ, a bɛ misiri seli ɲɔgɔn fɛ, a bɛ sunkalo sun ɲɔgɔn fɛ, n'o tɛ mumini tɛ. O de ye nafigiya ye. Yukhadi'una Allah, olu b'a fɔ k'u bɛ Ala janfa, walladhina, u b'a fɔ k'u bɛ maaw janfa, amanu, maa minnu limaniyara. Wallahi, u tɛ ka maa si janfa, illa anfusahum, f'a mana k'u yɛrɛ kun ye. Wa ma yash'urun, nka u t'a dɔn k'u ka janfa in bɛɛ labɔ u yɛrɛ ma. Bɛ jan na, jan tɛ da Ala la. O de kosɔn an b'a f'i ye, n'i ye silamɛ de ye, i b'a fɛ i ka kɛ silamɛw bolo, tilen i ka silamɛya kan. Ni tilenna, Ala b'i faga ka silamɛw kɛ don i kunna. Tilen, kana siran maa ɲɛ ka Ala ko to yen, kana nafigiya kɛ. Ni i ko k'i ye silamɛ ka sɔrɔ i tɛ silamɛ ye, nafigiya b'i la, Ala bɛ t'i faga kafiriw de bolo minnu tɛ silamɛ ye fiyewu. Olu b'u su don, olu b'i su don u ka su don cogo la. O jeli jeli don. An ɲɛna ko an tilela ko, nka o jeli jeli don, o waritigi jeli don. N'olu ko u tun bɛ caman fɔ Ala kira ma, ka caman fɔ Ala ka jɔnbaw ma, olu taara sa bamananw bolo furakɛli yɔrɔ la, maa si t'u la, u y'u su don yen. Su donnen kɔ, n'a mɛnna, ayiwa, communiqué bɛ sɔrɔ ka kɛ: jeli ka maa tun bɛ karisa la, a taara anw fɛ yen k'a bɛ furakɛ, a tigi sara yen. O b'a sɔrɔ i su donna ka ban. N'u taara i bɔ olu ka su don cogo la, k'u bɛ n'i ko k'u ta ye silamɛw ta ye, i tɛ k'a ye. I ye min ye, Ala y'i sa o de la. Mumini dafalen tɛ sa kafiri bolo abada. Mumini dafalen, ayi, Ala b'i fa. N'i ye silamɛ jɛlen, n'i b'i ka buguda la, i ye silamɛ jɛlen de ye, i b'i ka buguda la, Ala ye mun kɛ? Ni satuma sera, a bɛ Ala jɔn dɔ wuli ka e ka sira don o kɔrɔ. A tigi tɛmɛtɔ bɛna jigin i fɛ i ka si ye, i bɛ sa a ɲɛna, o b'i jija i la k'i sugo kɛ. O la a bɛ wuli ka na bɔ i ye. Samori jeni y'a ko. Sefsiri Nbamba de ye Samori ko. Dɔw ye Sefsiri Nbamba minɛ. fana ye ka taa don kaso la. A bɛ taa a b'a fɔ mɔgɔw ye ko ale bɛ kaso la kun min na kotigi bolo k'ale b'o dɔn. Ale bɛ kaso la kun min na Ala bolo k'ale b'o dɔn. Samari sasuma surunyalen a ko ale ma ko ale ka kaso ban tuma sera. Samori fatura ale de bolo u y'a bila Samori ko a y'a ko tɔni ka tila a ko alhamdulilayi rabbil alamin ko Ala ye n nati kaso la kun min na a ko o ɲana a ko wa ne bɛ bila bi. Tubabu t'o dɔn maa wɛrɛ t'o dɔn o bɛ ala ala jɔnw de ni ala cɛ nin de tɔgɔ ye ko waliya ala teriya ye nin de ye. A banna dɔrɔn u y'a bila aw k'aw k'ale b'a minɛ kun don bɔn maa tɛ se ala ma fɔ juguman ni ɲuman bɛ kɛ kelen ye yɔrɔ i tɛ dafa fiyewu maa min bɛ juguman k'i la ani min bɛ ɲuman k'i ye f'a bɛɛ kɛ kelen ye yɔrɔ ayiwa i tɛ dafa nɔ ma sɛbɛ o de kosɔn ala ye kiraw ka mankutu fɔ a b'an ɲɛ nin de la a ko sibghatallah wa man ahsanu min allahi sibghatan nin de ye ala ka couleur donnen ye ne ka basa in filɛ kɔnɔ a yɔrɔ a ɲanen don ne ma basa donna de y'a don nin ye diɲɛ ta ye an tɛ nin ma an bɛ min ma adamaden jogo ɲuman o de ye sibghatullahi ye. K'a fɔ munafiki i y'a dɔn munafikiya daminɛna Madinɛ a daminɛna ala kira de la ee Seydina fɛn Isaw ani Musa ka wagati munafikiw tun b'olu fana la o y'olu ta ye an tɛ kuma o kan an ka diinɛ kɔni kɔnɔ a daminɛna Madinɛ de bon tuma min ni développement kɛra u nana bɔ munafikiya la ka tɔgɔ wɛrɛ d'a la o ye jumɛn ye ko zindiku awɔ zindik maa min bɛ kafiriya dogo ka silamɛya da kɛnɛ kan a bɛ silamɛw cɔrɔ a bɛ ka silamɛya baara kɛ mun nɔfɛ o de kosɔn a ko wa mimman hawlakum min al-arabi munafiquna a ye mun fɔ ko kɔrɔ huwa min ahli al-madinati ma hindu m'o de fɔ Abdullahi bin Ubay bin Salul ma tuma min ala kira nana Madina Abdullahi bin Ubay bin Salul a wulila ka taa Makankaw sɛgɛrɛ a taar'u sɛgɛrɛ ko ala kira b'an fɛ yen a ko k'a ninnu taara n'a ka diɲɛ bɛ mun kɛ ee a ko ne ne bɛna yira a la n b'a fɛ ka sɔrɔ n t'a fɛ hindu k'a ma k'o ye nafigiya ye dɛ tilka nifaq n b'i fɛ n t'i ka sɔrɔ i t'a tigi fɛ ayi k'o de ye nafigiya ye kosɛbɛ kafiri don o don o y'a sɔrɔ silamɛya fɔlɔ a k'o ye nafi a k'o ye nafigiya ye Allahu akbar an ka taa bana bɛ munafigiw dusukun na Allahu taala tilara ka t'u jidi maradan bana wɛrɛ la o ye bana jumɛn ye kuranɛ nana jigin kuranɛ nana jigin kafiriya maa minnu bɛ kafiriya dogo ka silamɛya bange kuranɛ nana o walawala dɔ farala munafigiw ka bana kan ala ma sɔn k'a fɔ bɛɛ ye u k'a dɔn ko karisa ye nafigi ye nka ala kira tun b'a bɛɛ dɔn a ko am hasiba alladhina fi qulubihim maradun an lan yukhrija Allahu adghana walau nasha'u la araynakahum fala araftahum bisimahum wala ta'rifannahum fi lahnil qawli a ko maa minnu bɛ yen ni nafigiya b'u dusukun na a b'u ɲɛna ko ala b'o dogolen dɔn ko ala t'o bɔ wa n'a kun y'an diya an b'u yir'i la an kun b'i ladɔnniya nafigiw la i b'u dɔn n'u taamasiyɛn ye a n'o yɛrɛ bɔ a yɛrɛ kɔrɔ ka k'i kali a ko wala ta'rifannahum wallahi i bɛn'u dɔn fi lahanil qawli kuma yɛlɛmacogo la Seydina Seydina Sarafilu o de bilara ala kira kɛrɛfɛ silamɛya nalen tuma A n'a ye san 3 de kɛ ɲɔgɔn fɛ. A b'a kalan adamaden mana fɔ n ko, n ko in kɔrɔ ye mun ye? N ko a kɔrɔ ye di? N'a fɔra ko n ko, yɔrɔ n ko kɔni kɔrɔ dɔnnen don an bolo. N ko n bɛna kuma, a k'o tɛ dɛ, a b'a fɔ cogo min na i b'o lajɛ. N'a y'a a ɲɛ kɛra jɛ k'a fɔ nafigi don, a y'a kun suuli k'a fɔ janfanci don, a y'i kunkolo kɔrɔta k'a fɔ a sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ, a bɛ k'a fɔ a ye. I mana i bɛ i mana n ko fɔ k'i to système min kan dɔrɔn o b'a dɔn. Alakira alakira sallallahu alaihi wa sallam a ye nafigiw a y'u dɔn. Kuma an y'a fɔ aw ye, Ala ye dɔnni 3 de di kira ma. Dɔnni 3, dɔnni 3. Dɔnni kelen o ye min bɛ lase bɛɛ ma, n'o ye sariya ye. Dɔnni kelen, a k'a yɛrɛ sagona mɔgɔw ta k'o di olu ma. Maa min mana ja, a ka tile o t'a ka jɛngɛnɛya ye fiyewu, ale Ala de y'o daga ye. Dɔnni tɔ kelen, o b'a ni ale Ala cɛ, ale Ala dɔnni min bɛ ala kira yɔrɔ, a kana fɛn fɔ maa ye o la, a kana fɛn fɔ maa ye. N dɔnni 3 de dira ala kira ma. N kelen, ala kira fana ye Hudayfata bin al-Yamani. Yɔrɔ maa ni maa jɛɲɔgɔn ka ca, nka sa min b'i gundo don o tɛ bɛɛ ye dɛ. N b'a to i t'a i t'a fɔ i t'a fɔ bɛɛ ye, i bɛ bɛɛ de sɔn dɔn. Maa min n'a sigira dɔrɔn, he cɛ, n bɔra n terikɛ yɛrɛ ye nin fɔ sisan, a t'a dɔn k'a ye kojugu kɛ ka sɔrɔ a ye balawu de wuli. N'i bɛ mɔgɔ kɛrɛfɛ, i ka s'i da la, i ka s'i da la. Hali Ala yɛrɛ bɛ gundo dɔ yira mɔgɔ la, a t'a fɛ k'a a ka bɔ kɛnɛ kan. Izharu sirri rabubiyyati kufuru. Ala ka gundo dɔw bɛ yen, n'o dir'i ma k'o gundo da kɛnɛ kan, o ye kafiriya de ye. N'a kɛra dɔrɔn, min dir'i ma, i t'o ɲɔgɔn sɔrɔ ninnu. A ye Hudayfata wele, a ye munafiku dɔɔnin d'o ma. N'a ye munafiki ye dɔrɔn, a b'a dɔn. Bon, kira kira fatulen ni alimamiya dakun sera Seyidina Umaru ma, ni u nana fɔ a ye ko maa min fatura Madina kɔnɔ, a bɛ taa su don yɔrɔ la fɔlɔ, a b'i sigi. Yɔrɔ don su bɛɛ bɛ taa don seli bɛ taa k'a ka misiri la ka taa n'a ye Bakiya la. N'a y'i sigi, n'a fɔra ko ko jama dafara, ko Umaru ko wele, a b'a fɔ Hudayfata nana wa? N'u ko ɔhɔ, k'a nana, a bɛ wuli, a bɛ seli. N'a Hudayfata nana, n'u ko k'a ma na, b'a ko yala saya fɔra a ye wa? N'u ko k'an taara fɔ a ye, n'u ko a ma na, a b'a fɔ k'a ye selibaga ɲini a ka su la. Kosɛbɛ, a dalen b'o la, a bɛ munafigiw gundo dira a ma. Karamɔgɔ, munafigiya de ka jugu fɛn bɛɛ ye. Allahu akbar. An ka taa lasaba bɛ munafigiw ye, ale minnu bɛ maa dimi bima ni fɛn sababu ye kanu u kɛra yukazibuna, u bɛ na u ma nkalontigɛli min kɛ. Tuma min qila, n'u ko lahum munafigiw ma, aw kana tiɲɛni kɛ fil ardi dugukolo kan ni kafiriya ni silamɛw balili ye ka don diinɛ kɔnɔ, munafigi ninnu b'a fɔ innama nanu, innama anw tigitigi muslihuna, anw de ye ɲanikɛlaw ye. Ala ala ko cogo de ko naamu, tiɲɛ don, i k'a dɔn olu olu tigitigi wal mufsiduna, olu de ye tiɲɛnikɛlaw ye. Ma ye amma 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 ashtaga kisa yɔrɔ la, a ko inna alladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fi alladhina amanu lahum adhabun alim fi dunya wal akhirah. Maa minnu b'a fɛ tiɲɛni ka bange silamɛ muminu ni ɲɔgɔn cɛ, lazabu ye diɲɛ lahara, diɲɛ dama fɔlɔ, wa lahum adhabun azim, lazabu ye lahara min ka bon. Allahu akbar. Nka olu la yashuruna, olu t'a dɔn ko olu de ye tiɲɛnikɛlaw ye. Mana min n'u ko lahum munafiki ninnu ma, aw ka limaniya limaniya jɛlen na, kama i n'a fɔ cogo min amana nas, ni sahaba tɔw limaniyara cogo min, alu munafiki ninnu b'a fɔ yala anw ka limaniya wa i n'a fɔ cogo min amana sufaha, ni nalomaw n'olu limaniyara. Ne jɔnnikɛla ka limaniya ka kɛ komi kunfin ka limaniya, n'o kɛra a diyara kunfin na ne ye. Ayiwa, a bɛ munafiki bɛɛ na k'u ka kɛ tɛmɛ Ala ni kira kan. A bɛ munafiki bɛɛ na k'u ka kɛ ni diɲɛ bɛɛ ye. Allahu akbar. Naamu, tiɲɛ don. I k'a dɔn, olu munafiki ninnu, olu jaati asufaha, olu de nalomaw ye. Nka sa, la ya'lamuna, u t'o dɔn. Wa idha, tumana min, laqu alladhina, n'u ni maaw kunbɛnna, amanu, maa minnu limaniyara, u b'a fɔ olu ma: amanna, anw yɛrɛ limaniyara. Wa idha, tumana min, khalaw, n'u seginna, shayatinihim, ka t'u ka kuntigibaw ma, u ka sɛtanɛbaw ma. Sɛtanɛ tɛ mɔgɔ adamaden. Sɛtanɛ ye min ye, maa min bɛ maaw lamuruti, o de ye sɛtanɛ ye. Kafiri, kafiri kuntigiw, olu de ye sɛtanɛbaw ye. Qalu, u b'a fɔ olu fana ma: inna, i k'a dɔn, anw maakum, anw faralen b'aw k'a ka diinɛ la. Innama, anw, mustazi'un, anw ye yɛlɛ bɔnnabaga ye silamɛw la ni limaniya dali ye kɛnɛ kan. Ala ko cogo di? Allah, Allah taala sazi, ale de bɛ yɛlɛ bɔnna kɛ ni munafiki ninnu ye. Ala b'u u tindi u ka dantɛmɛw kɔnɔ. Yamahun, u bɛ kunnasiri la, u tɛ taa fan kelen dɔn. N filɛ ka munafiki jɔn min f'i ye, ninnu de ye maaw ye. Ishtaraw dalalata, maa min ye filibantɔya ma falen, bilhuda, ni kanansira ye. Tijaratun, sayi fila mana ɲɔgɔn sɔrɔ, i b'u don ɲɔgɔn kɔnɔ, i bɛ dɔ don dɔ kɔnɔ. O ko bɛ ko al idgham. Fama rabihat tijaratun, olu ka jago ma tɔnɔ sɔrɔ u ye dɛ. Wa kanu, munafiki ninnu ma kɛ muhtadina, maa kananw ye. Ala ma na sera ka na munafikiya ma, o misali ni min ka kan u ka munafikiya la, a bɛ ko maa misali, maa min ye tasuma minɛ dibi rɔ. Mana min ni tasuma in adaati, ni tasuma in nana jɛyali kɛ fɛn na, fɛn min b'ale kɛrɛfɛ kabini binɲagasa ninnu na, n'a y'a kɛrɛfɛla ye, a ye hakili sigira. Ala nana ta binurihi, n'u ka nɔɔrɔ ye. Munafiki dɔw tun bɛ sigi kɛrɛfɛ, n'a ye wajibi ko bɛɛ kisi han, nka sisan u mana bɔ dɔrɔn, limaniya t'olu kɔ, u ka o lankolon bɔra wa. Halisa a bɛ ten, wali yɔrɔ dɔ bɛ taa, i bɛ min ye, kuloba ni kasiba, walayi, mumuniya t'a la. Kuloba ni kasiba, ɛɛ, nka cɛ tɛ mago fɛ. La ilaha illallah. Allahu akbar. Ala y'u to fi zulumatin, dibifin caman cɛrɔ, la yubsiruna, fɛn min b'u kɛrɛfɛ, o t'o ye. Munafigiw ye maa tulo girinw ye ka bɔ tiɲɛ mɛnni ma, o dagaranin bɛ ka bɔ hɛrɛ fɔli ma, o ɲɛ fiyɛni bɛ ka bɔ kanansira yeli ma. Munafigiw, la yarji'un, o tɛ se ka bɔ u ka filibandɔya ma. Aw walima misali min ka kan ka sayibin, a bɛ komi sanjiba, sanjiba dungew, sanji min bɛ ka jigin ka bɔ san nɔ, dibiba bɛ taa sanfin na, san pɛrɛnkan bɛ sanfin na, sanjigiru bɛ sanfin na, sanji dunge ninnu b'u bolokɔni denkɛ o tulodingɛw kɔnɔ. Mina sawa'iqi, san pɛrɛnkan ɲɛsiranya kosɔn, saya ɲɛsiranya kosɔn. Allahu ta'ala muhitun, de lamɛkeli masa ye, bil kafirina, ni kafiru ye. Ni kuranɛ bɛ ka kalan sisan, ni sera babagali yɔrɔ ma, kafirikɛ dusu bɛ minɛ ka siran. Han, o ye a san pɛrɛnkan ye, san pɛrɛnkan lama ye, san ɲɛgɛrɛ nɔrɔ bɛ bɔ a ye, a kan ka taa sira min fɛ, nɔrɔ bɛ bɔ a ye. N'o tɛ, ni san ɲɛgɛrɛ tɔɔrɔ dɔrɔn, nɔrɔ bɛ tɛmɛ a tigilamɔgɔ la. O de fisa, bɛna o tɔɔrɔ la yɛn. A ko cogo di? San ɲɛgɛrɛ in bɛ surunya, yakhtafu, o bɛ porotili kɛ o ɲɛla, bɛ a b'u ɲɔ minɛ. San ɲɛgɛrɛ bɛ dɔw ɲɛ fiyɛ kosɛbɛ. Adamaden dɔw ɲɛ tora ka bɛn san ɲɛgɛrɛ ma dɔrɔn, a banna, ɲɛ mɔgɔnin bɛ ci kɔrɔ. Allahu akbar. Tuma o tuma adaa, ni sanjigeru ye yeelen bɔ u ye, mashaw, u bɛ taama fi, yeelen in na. Tumana min azlama, n'a ye dibi don u ma, kaamu, u b'u jɔ u yɔrɔ, u jɔyɔrɔnin kelen na. Kuranɛ de jiginna, sabaw wulila ni kuranɛ ye ka Sami bɛɛ minɛ, ka Misira minɛ, ka Romɛn bɛɛ minɛ, ka Iraki bɛɛ minɛ, ka na Afirikiya ka y'a mɛn, ka na misiriba jɔ. U na misiriba jɔ, o kuma fɔ n'a ka Tunisie, hali bi misiri in bɛ yen. kelen fɛ u tɛmɛna ka Maroc minɛ ka na Alger minɛ ka na Espagne minɛ fanga b'u bolo k'i kun da Faransi kan ka na don Faransi kɔnɔ o yɔrɔ la sa a y'a sɔrɔ diinɛ baara o lafora ni dun ko baara de kɛra baara fɛn ye ko ko tiɲɛna yan nɔ de parce que maa si maa si bɛnkɛ tɛ ala ye maa si mɔkɛ tɛ ala ye maa si bɛnna tɛ ala fɛ yen fɛn min bɛ ala n'a ka danfɛnw cɛ fɛn min bɛ ne ni aw cɛ n ka danfɛnw o de ye n y'aw da n ka jɔn de y'aw ye n y'aw bila baara la a y'a kɛ n'a ye baara in kɛ n b'a sara sara ɲuman d'aw ma masa n'a ye n kuta ni n bɛ min kɛ n jugu la n b'o ɲɔgɔn k'aw la nin dɔrɔn de b'ala ni adamadenw cɛ silamɛya ko tiɲɛna silamɛw bolo Espagne de minɛnen kɔfɛ n'o tɛ o bɛ kɛ tuma min a y'a sɔrɔ l'Andalus jɔra Tufatulu ka min filɛ nin ye nin bɛɛ dilanna Espagne de tubabuw ka kiri bɛɛ tun bɛ tigɛ ni ni hukami kiri de ye arsalaw ni sɛw kiriw ka kiri bɛɛ tun bɛ tigɛ n'o ye fo kɔsa in na révolution ninnu nalen o y'i sigi sa k'o dɔw b'a la ka ni dungɔ don a la Allahu akbar n'a kun ye ala ja ala kun bɛ taa n'u ka tulo lamɛnni ye n'a kun ye ala ja ala bɛ taa n'u ka ɲɛnɛ yeliw ye inna allaha k'a dɔn alahu taala kadirun ala ye se masa ye ala kulli shay'in diɲɛ fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan inna allaha ala kulli shay'in qadir walima wallahu ala kulli shay'in qadir bana mana gɛlɛya adamaden na i bɛ nin sɛbɛn siɲɛ 50 wallahu ala kulli shay'in qadir ka ka ngunjɛ bɔ ka ka k'a a yiri ye k'a tobi n'a ye a b'a min a b'i ko n'a ye n'o kɛra dɔrɔn a tigilamɔgɔ bɛ kɛnɛya n'a sɔrɔ parce que bana dɔw bɛ na sani a fura ka dɔn a b'i sɛgɛn kosɛbɛ ani saya tɛ ɲɔgɔn sira la Allahu akbar ya aw mɔgɔw aw nin de ya ayiwa fɔlɔ nana a ma lezina fɔ dɛ nin ye bɛɛ de ye ya ayiwa nasu nin de ye ya ayiwa fɔlɔ ye ni ya ayiwa lezina fɔlɔ b'a ɲɛ o ye dasere de ye kangarida kangarida kan y'o ye yan nɔ nin ye weleli ye sa ya ayiwa nasu ya aw adamadenw ubudu rabbakum aw k'aw ma bato masa min khalaqakum masa min y'aw da ka sɔrɔ aw kun tɛ yen masa min ye maaw da min qablikum maa minnu kɔnn'aw ɲɛ n'a ye ala bato a dɔrɔ aw tattaqun n'a na se ka siran Alahu taala ɲɛ ni ala bato ye n'a ye masa min ma ja'ala al-arda masa min ye dugukolo kɛ aw ye firashan dilan fɛnsɛnnin ye masa min ye sankolo kɛ bina'an bili aw san nɔ ma masa min ye ji jigin mina samaa'i ka bɔ san na a ye bɔli kɛ bihi ni ji in ye mina samarati yiriden nɔɔniya bɛɛ lajɛlen na rizqan o ye garisɛgɛ ye aw ye aw ka a b'a dun a b'a ka baganw ladumuni o la aw kana sinaw kɛ lillahi Alahu taala n'o ye jow ye k'a sɔrɔ aw ta'lamuna aw b'a dɔn k'a fɔ ala de ye dalibaga ye n'aw kɛra n'a sɔrɔ aw adamadenw bɛ siga la kabini fɛn na anw masa ye kuranɛ min jigin an ka jɔnkɛ muhamadu kan n'aw sigalen b'a la aw bɛɛ ka na bi suratin ni suran kelen ye n'o ye kuranɛ ɲɔgɔn ye a y'a ka a ka seerew n'o y'a ka jow ye a y'olu wele k'u k'aw dɛmɛ n'a ma kɛ n'Alahu taala ye n'aw kɛra sadiqina tiɲɛfɔlaw ye ko muhamadu ye kuranɛ tigɛ a yɛrɛ kun kɛ n'aw ma se k'o kɛ walan tafalu walahi aw tɛ se k'o kɛ a ka aw k'a yɛrɛ tanga tasuma ma tasuma min waquduha tasuma min takurun na annasu o de ye adamaden ye ani farakurun ye o ye jahanama lasago ka bila kafiriw de ɲɛ ala m'an kisira k'an tanga ka bɔ a ma ya muhamadu ka maaw nisɔndiya amanu maa minnu limaniyara n'u ye baara kɛ salihati baara ɲumanw na ka fɔ alijinɛ forow bɛ lahum olu ye kɔkolow bɛ boli min tahtiha alijinɛ foro minnu jukɔrɔ tuma o tuma ruziku n'u y'u ladumuni alijinɛ in kɔnɔ nkami yiriden na n'u y'o kɛ dumuni y'u ye U b'a fɔ haza lezi, nin filɛ fɛn fɛn de ye o y'anw la dumuni min na min kabulu ka kɔn. Yiridenw u mana min d'i ma sisan, n'i y'a dun, ni i fara, u bɛna ni min ye, u bɔlen bɛ ɲɔgɔn fɛ. N'i y'a bila, aa, bawo ko ne de ye min o tɛ nin ye wa? Ala ko k'o tɛ. N'i donna alijinɛ kɔnɔ, yiriden nɔɔniya bɛɛ dɔ bɛ yen. Wa utu, u nana bihi, ni alijinɛ dumuni ye, mutashabihan, ala kaw n'a bɛɛ lajɛlen bɔlen bɛ ɲɔgɔn fɛ. Furumusow bɛ alijinɛ denw ye alijinɛ kɔnɔ, mutahharatun, muso minnu saniyalen bɛ ka bɔ dajiw ni hayida ma. Daji tɛ b'o da, o tɛ hayida ye, o kamankɔrɔla tɛ toli, kasa t'o la, o tɛ wɔsi. N'i ye wɔsi min ye, o ye latikɔrɔ ye. I mana dumuni min dun, dumuni de bɛ kɛ wɔsi ye ka bɔ a latikɔrɔ la. Ma nuguden tɛ yen min bɛ banakɔtaga la mara, ayi. Masana tɛ yen n'o bɛ ɲɛgɛnɛ mara. Ni ɲɛgɛnɛ kɛ tuma sera k'i bɛ taa ɲɛgɛnɛ kɛ, o tɛ yen. Yɔrɔ sanuman don, ɲɛgɛnɛ kɛyɔrɔ t'a kɔnɔ, banakɔtaa kɛyɔrɔ t'a kɔnɔ, ɲaman bɔnyɔrɔ t'a kɔnɔ, ɲaman t'a kɔnɔ. Allahu akbar. Wa hum, alijinɛdenw, o dumuni don fiha, alijinɛ kɔnɔ. Ba an ye kuma daminɛ cogo min, a ye fasa, a ye fɛn ta ka na, a ye an ye minnu fɔ fɔlɔ, an tilal'o, an ye kafiriw fɔ, an tilal'o, an ye munafigiw fɔ. Bon, kuma kunkala janyana munafigiw de kan. A ye munafigiw ban tuma min, a ye bɛɛ wele sa ko an ka Ala bato. Maa minnu mana kɛ mumuni ye, a y'olu ka mankutu fɔ. Ala ko cogo di? I ka dɔn Alahu taala la yastahi, Ala tɛ saamɛya, an yadiriba, a ka gosili kɛ, masalan, ntalen na, ma ntalen mana k'a fasɔn fasɔn ye, ne kɛra taama. Yahudiyaw ko i ma dɔn Ala ka an ka saniya ni masa ni fɛn piriparaw ntalen da la dɛ, di mɔgɔ dɛ. A ko ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u lahu inna alladhina tad'una min dunillah lan yakhluqu dhubaban. U ko Ala yɛrɛ kɛ di mɔgɔ, han, di mɔgɔ. I ye nin fɔ ka sɔrɔ an bɛna min fɔ, an ma s'o ma fɔlɔ, n'o ye bawuda ye. Di mɔgɔ sisan, masakɛ min n'a yadelen don, dimɔgɔ b'a to a mɔgɔw cɛra, a bɛ tɛgɛ da a yɛrɛ tulo kɔrɔ, a sigilen bɛ taa, a bɛ min sigi a nɔ, a b'a ka yɛrɛ to. Aw minnu sigi, a bɛɛ b'i kun biri ni yɛlɛnni, a tɛ ko i kunkolo kɔrɔ ta a dɔn k'i yɛlɛla, a tɛgɛ dalen a tulo kɔrɔ. Ala b'o de kɛ k'a yira aw la ko foyi tɛ. Ni Ala jɔnw don, olu de b'a dɔn. Maa min ma se ka dimɔgɔ gɛn ka bɔ a yɛrɛ la, o tɛ se ka kɛ fɛn ye. U bɛ ka jo min bato, n'u ye jɔ jo dilan ka jo ka fɛnw mɔ a la, o bɛ fɛn kasa fɛn minnu mɔ a la, ni dimɔgɔ nana dɔw ta, jo tɛ se k'o tila dimɔgɔnin bolo. Ala ko cogo di? Bawudatan, hali n'o kɛra sosomusonin kelen ye, ani fɛn min fawqaha, min bɛ sosomuso sanfɛ, ale ka ntalen da ni soso ye, ale b'o kɛ, o samaya tɛ ale Ala la. Donc sisan sa, minnu bɛ yen ni ye minnu ni ye mutawassiminaw ye, mutawassimina, maa minnu bɛ ko taamasiyɛn minɛ k'a kɛ tan, i mana ye nin kɛra nin don tan, n'i ye nin kɛ nin kɛlen don, olu y'i sigi k'a lajɛ. Hali sisan u b'a bɔ télé la ka yira mɔgɔw la, soso bɛ maa min faga, soso bɛ kɛ maa min sababu ye. I muso ka fɛn fɛn na. O b'a yira i la a n'a kama ɲi. I muso de. Dafa ka tɛmɛ sama ta kan, sama ta ye dɔrɔn, a bɛ min ta n'a ye k'a bila a da, a bɛ taa n'a ye k'a kɛra da kɔnɔ. Nin ta, a b'a so i la ka jeli sama a fɛ. Dɔgɔtɔrɔ ye pikiri t'ale de fɛ. Soso pikiri diɲɛ dilan min bɛ se ka jigin a tigi, u y'a kɛ soso dabolo de fɛ. Bon, ale ni ani sama bɔlen bɛ ɲɔgɔn fɛ. Kunkolo sɛbɛn b'a kun na, a bɛ sɔmi, a bɛ kow to n'o ye. Kunkolo sɛbɛn b'a to ni adamaden bɛ dɔɔnin kɛ, o kunkolo sɛbɛn fana bɛ yɔrɔ jumɛn? Kunkolo sɛbɛn b'a kun na, o kunkolo sɛbɛn maralen bɛ yɔrɔ jumɛn? Hawla wala quwwata. Allah alladhi atqana kulla shay. N'i ye soso ye, ɲɛ b'a la cogo min, nin de ye Ala ka baara ye. Masa min ye fɛn bɛɛ da ka a cogo ɲɛna, wa a bɛɛ sumanen b'a fɛ. Malika min bɛ soso ko la, n'i y'a ɲininka, o ye soso mɔdɛli bɛɛ ye poids hakɛ f'i ye. N'i dalen bɛ soso sunɔgɔ la sisan, i sunɔgɔbali soso b'o dɔn, a tɛ girin i kan. N'i sunɔgɔra, a bɛ na. Donc n'i ye bolo min taara kama, a b'o dɔn. Bolo min ma ta a kama, a b'o dɔn. Fini in b'i la, a bɛ tɛmɛ sɔgɔ n'a dabɔ la ye ka n'a da dingɛ la. Ni si kɔni kun bɔlen don, a bɛ si minɛ dɔrɔn ka jeli fɛn o fɛ. Ala y'o dɔnni d'a ma. Bon, dɔnni jumɛn b'e la? Dɔnni jumɛn b'e la? An bɛ jarabina dɔ bolo sisan, n'o ye ntɔn ye. Ntɔn cilen bila ma kuntigiw de b'u la. N'u ko a y'a jɔ yan, u b'u jɔ. N'u ko an ka taa, u bɛ taa. O de jeni kɔ san an ba ɲɛbila waati min na, an ma kuma ye tɔgɔ da la ko Mali président e jeni mɔgɔ b'a la. Malien, la ilaha illallah. E silamɛ masakɛw bɛ yen, ni adamaden n'i yadara, u b'i minɛ ka taa n'i k'i siri dɔrɔn ka taa i bila tu dɔ rɔ ka na sani ka dugu jɛ, sosow b'i jeli bɛɛ sama ka ban, i bɛ sa. Soso bɛ soso ɛ ɛ ɛ sama, soso bɛ sama kin fo ka taa faga, o bɛ ɲaamɛ kin fo ka taa faga. An ka taa silamɛw, ayiwa, an ka taa. Fa amma alladhi amma maa minnu amanu, maa minnu limaniyara, fa ya'lamuna, olu b'a dɔn, annahu, k'a fɔ ntalen min dalen filɛ, alhaqu, o ye tiɲɛ sabatilen ye, min rabbihim, ka b'u ma yɔrɔ. Muminu b'o dɔn, o tɛ miiri dɔ wɛrɛ la, ale y'a fɔ dɔrɔn. Allahu akbar. Amma maa minnu n'olu kafiriyara, fa yaquluna, olu bɛna fɔ maza, fɛn kelen bɛ jumɛn don, aradallah, n'ala ye laɲini kɛ ni sosonin walima ni dimɔgɔnin ye, masalan ni k'o kɛ ntalen ye. Yudillu kasira, ala bɛ maa caman lafili ni ntalen ye, a bɛ maa caman kana bihi n'a ye, n'o ye muminu yɛlɛma n'aw kana na nka a tɛ maa si lafili bihi ni ntalen ye, illa alfasiqina, fo n'a kɛra bɔbagaw ye diinɛ la. Fasiw, maa min tɛ ko kelen kan lɛ ni ala ka kumakan n'o fɔ, o de b'o siga minɛ sa. I bɛ to o analyse toli la fo malikal mawti bɛna salamu d'i ma. Allahu akbar. Alladhina, n'i ma fasiw dɔn, o de ye maa minnu bɛ ala ka layidu talen waraka, layidu in sirilen kɔfɛ ka gɛlɛya. Maa minnu bɛ fɛn tigɛ, amara Allah, ala ye yamaru di bihi, ni fɛn min ye, maaw ka fɛn min tugu, n'o ye limaniya ye, n'o ɲuman ni sinjiw tana ye. Maa minnu bɛ tiɲɛni kɛ fil ardi, dugukolo kan, olu de ye fasigiw ye. N bɛ ka maa minnu mankutu f'i ye, ninnu tigitigi, alkhasiruna, n de maa ta tiɲɛniw ye. An ye wabashir ladina fɔ, o tɛ nɛgɛ ko k'olu bɛ ko hum fiha khaliduna, ko dun bɛ alijinɛ kɔnɔ. An taara olu don mun na, e na don kafiru la sa. O fana ta, a k'olu de maa ta tiɲɛniw ye. Kafiri bi baara o baara, a bɛɛ ta tiɲɛ baara. Ta tiɲɛ ye mun ye? I bɛ fɛn min kan ka a baara, i tɛ nafa sɔrɔ a la bi diɲɛ rɔ yan, i tɛ nafa sɔrɔ a lahara. O de tɔgɔ ye ko ta tiɲɛ, khasira duniya wal akhira. Allahu akbar. Cogo jumɛn don n'a bɛ se ka bɛn takfuruna, na aw makankaw bɛ kafiriya, billahi, na Allahu taala ye b'a kɛ aw kun kɛra amuwatan, aw kun sulama don aw faw kɔsɔlɔ kɔnɔ, ala nana aw ɲɛnamaya baw daba kɔnɔ ni doni aw la. O tɛmɛnen kɔ, ala bɛna aw faga. O tɛmɛnen kɔ, a bɛna aw ɲɛnamaya saya kɔfɛ. O tɛmɛnen kɔ, u b'aw bɛɛ lajɛlen lasegin ilayhi, ka taa Alahu taala, a bɛna bɛɛ sara n'i ka baara ye. Ni ala fɔ masa min bɛ nin kɛ, n'i m'a dɔn, ale de ye masa ye, kalakama, masa min ye fɛn bɛɛ lajɛlen da aw ye, fil ardi, fɛn bɛ dugukolo kan, jami'a, a bɛɛ lajɛlen. A bɛɛ kɛra adamaden de ye, a bɛɛ. Fɛn bɛɛ so dar'i tɔgɔ la, a bɛ kuma de kɔnɔ, i y'a minɛ k'a kolo. Hali na caman bɛ kuma kɔnɔ yɔrɔ dɔw la, waraba y'i ta ye, n'i bɛ siran ɲɛ k'a bɛ faga, a kulolen bɛ dɔw bolo. Waraninkalan y'i ta ye, suruku y'i ta ye, fɛn o fɛn n'i b'a la, Ala y'a bɛɛ da adamaden de kosɔn. I b'i balo bɔ a la, i tɛ ɲininka a la, parce que ko ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban. Allahu akbar. O tɛmɛnen kɔ, istawa, Ala nana ka masaya bɛɛ kɛɲɛ, ila sama, ka taa sankolo ma, fasawahunna, a ye sankolo dama kɛɲɛ, sab'a samawati, k'a kɛ sankolo 7 ye. O huwa Ala alimu, ale de ye dɔnni masa ye ni diɲɛ fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye. E ka waati ko suma ala rabbuka tuma min ma ko malikaw ma, inni, ni Ala, jaailun, ne ye kɛbaga ye dugukolo kan, khalifatan, bɛna nɔrɔbila bila dugukolo kan. Khalifatullahi fi ardihi wa khalifatullahi alladhi fi ardihi wa siratuhu da'i ila ta'atihi. Ni waliyu min bɛ don min, e y'o dɔn khalifa ye. An fa Adama de ye khalifa fɔlɔfɔlɔ ye. A bilala ka na ni Ala ko de ye, a bilala ka na ni fiyɛla a la, a tora, a ko alhamdulillah. O alhamdulillah bɛ fɔ tuma min, a y'a sɔrɔ a t'a dɔn ko to ye min ye, sɔngɔ gabugu na, i t'o fari ta kan ko gabugu ka kɔrɔ ni misiri ye. Nkalon tɛ wa? Ala tɔgɔ de ka kɔrɔ fɛn bɛɛ ye. Adamaden bɛna, a bɛna o de kan. I bɛ wolo ni la ilaha illallah de bɛna. Kullu mawludin yuladu ala fitra. Den o den n'i bɛna, i bɛna silamɛya de kɛ, la ilaha illallah. I bɛ mara yɔrɔ min na sisan, i fa n'i ba, n'a sɔrɔ olu ye silamɛ ye, i bɛ to silamɛ in kan. N'olu ye yahudiya ye, i bɛ kɛ yahudiya ye. N'olu ye nasara ye, i bɛ to i bɛ kɛ nasara ye. N'olu ye kafirifin ye, i bɛ t'o la sani ka taa to Ala ka i karandon na. Ni karandon nana dɔrɔn, a b'i b'o kan, i b'i fa ka sira to yen, k'i ba ta to yen, komi Saad bin Abi Waqqas y'a kɛ cogo min. Saad bin Abi Waqqas, a y'a fa ka sira to yen, k'a ba ta to yen, ka tugu Ala kira kɔ. A ko k'a tɛ dumuni kɛ, k'a b'a yɛrɛ faga n'a ma taa kafiriya n'Ala kira ye. I mana ko karisa tugura fɛn na, k'a tilala ka bɔ a la, adamaden tɛ. N ba y'i ban dumuni ma, k'i ban ji ma, k'i sigi tile la, a kirinni, o y'a ta ka ji sumalen bɔ a kan. Ka a ɲɛma tigɛlen tuma min n'a wulila k'i sigi, den nan'i fɛ ko n ba, n tɛ hɛrɛ tɛ tiɲɛ f'i ye, walahi n ba, n'a sɔrɔ Alahu taala y'i da ka ni 100 sɛbɛn i kelen tɔgɔ la, ni 100 ko n bɛ nin don i la, n'o ka wagati banna, o bɛ taa, n bɛ tila ka nin fana don i la, n'o wagati banna, o bɛ taa, n bɛ tila ka nin don i la, n'o wagati banna, o bɛ taa. Parce que Ala jɔnw ka kuma de, Ala bɛ dɔn o de la ka ni 100 da i tɔgɔ la. O tuma ni 100, maa bɛ se k'o bɛɛ ɲɛnamaya kɛ cogo di? A bɛ f'i ye k'i b'o bɛɛ ɲɛnamaya kɛ, i bɛ denmisɛnya tuma min, ni min b'i la ka denmisɛnya kɛ, n'i bɛna balikuya, o n'i bɛ bɔ yen, dɔ wɛrɛ de bɛ bila i la n'i bɛ Ala dɔn ni min ye. Ayi, olu tɛ kelen ye. San 2 o san 2, ko kura dɔ bɛ na adamaden ma i ka ɲɛnamaya kɔnɔ. San 2 o san 2, fo ka t'i si ban, san 2 o san 2, ko dɔ bɛ na. San 2 o san 2, Alima bɛnna saba ma. A ko n ba, a ni 100 bɛ, i b'a kelen kelen bɛ saya kɛ. N ba, ne tɛ kafiri ma o ma dɛ. N ba, n'i bɛ ji min, ji min. N'i bɛ dumuni kɛ, dumuni kɛ. N ba, n'i bɛ don suma rɔ, don suma rɔ. N'i tɛ don, ne kɔni tɛ kafiriya. A y'a sɔrɔ mɔdenw sigilen bɛ. A ko a ye ji di yan, dangaden b'a fɛ ne ka sa, ne tɛna sa, a ye ji di yan. A ye ji min, a fununen b'a la. Yɔrɔ adamaden nin si tɛ dugukolo kan k'i ba bɔ. Adamaden ba de y'i ɲin ye, nin si tɛ dugukolo kan k'i ba bɔ. N'i ba tɛ don, i teri banna. N'a kɔrɔmuso bɛ k'i fɛ, dɔgɔmuso bɛ k'i fɛ, kɔrɔkɛ bɛ k'i fɛ, dɔgɔkɛ bɛ k'i fɛ, i denw bɛ k'i fɛ, ne a si tɛ komi i ba. Muso ta ye fini ɲuman min don a k'o ye maa wɛrɛ kan na. Ni balimamuso ye dulɔ ɲuman ye k'a fɔ k'a to dama ka t'o don a cɛ kan na. A filamɔ. Min ko da ko ka d'a ye. A ye bi k'i kɛlɛ don dumuni ma min bɛ a tɛ yen filɛ dɛ ko ko muso ka kɛlɛ don dumuni na k'a sɔrɔ ko tɔɔrɔ de la ɔhɔ a t'a fɛ k'a den fan filɛ a bɛ kin tigɛ a bɛ lɔgɔma ta k'a dun tile kelen Saadu bɛ ka yɛlɛ a daji kɔrɔ a ma fɛn fɔ n'a daba ko maji filɛ a tɛ sɛgɛ fila la a bɛ ji minɛ k'a min ka minɛn duuru d'a kɔrɔ. Saadu bɛ minɛn ta ka taa n'a ye tile 2 tile 3 tile sabanan dafara don min u bɛ dumuni na a y'i ɲɛsin o don sa Saadu ma bɛ ne ko Muhamadu yɛrɛ ka fɛn in ye jumɛn ye dɛ ala ka Muhamadu ka fɛn in fɔ a ye a ko n ba ko dɔwɛrɛ tɛ o ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. A ko segin a kan tun k'a mɛn a seginna a kan a ko segin a kan tun a y'a fɔ siɲɛ 3 tuma min Saadu y'a fɔ siɲɛ 3 ba y'a fɔ a nɔfɛ aa ko n den ko ja fɛn ɲumanba don dɛ Saadu nisɔndiya dɔ bɔra a taara n'o ye Ala kira fɛ yen o kɔfɛ sa dugusɛjɛ a ko i bɛ se k'a lase Muhamadu ma wa a y'a sɔrɔ Ala kira bɛ Arkam Abil Arkam ka so a bɛ yen a ko b'i lase sisan gardien jɔlen b'a da la n'i ko k'i tɛ ɲɛ Ala kira fɛ i b'olu faga fɔlɔ ka ban i dun tɛna s'u la ayi tɛ s'olu la yɔrɔ bɛɛ o fila kun bɔra gardien y'a fɔ so kɔnɔ ko a ko maa fila bɛ na cɛ kelen ni muso kelen ko jɔni don a k'u yɔrɔ ka jan fɔlɔ o surunyana ko Saadu don a ko ka dayɛlɛ a dayɛlɛla a donna a donna dɔrɔn a na ba y'a kɛ Ala kira ye kira y'a kɛ musuwari a ye ale ta o ko a ye tɛgɛ da den de tɛgɛ kɔnɔ k'i tɛgɛ da i ba tɛgɛ Saadu ko Saadu ka a tɛgɛ jɔ a y'a tɛgɛ da Saadu k'i tɛgɛ da i ba tɛgɛ o t'a tɔw la i bɛna a bɛ musuwari de sari i bolo la ale yɛrɛ tɛ musuwari dɔ de bɛ yen o ye musuwari minɛ k'a sari i bolo la kira ka musuwari an b'a bolo de muso bolo. Allahu akbar malikaw ko atajalu man i yɛlɛ bɛ maa kɛ wa dugukolo kan yufsidu maa min bɛna tiɲɛni kɛ dugukolo la ni ala kutaw kɛli ye maa min bɛna jeliw bɔ n'o ye adamadenw fagali ye ko banul jani y'a kɛ cogo min olu de fɔlɔ tun bɛ dugukolo kan olu ye tiɲɛni kɛ Alahu taala ye malikaw bila k'olu gɛngɛn ka taa n'u ye kuluw la anw malikaw nusabbihu anw bɛ subahanallahi fɔ kɛ ni Alahu taala tanu ye an bɛ saniyali kɛ laka yaman ko subahanallahi wa bihamdihi subahanallahi alhamdulillah subhanallah nin de y'olu ka dumuni ye dɔw ta ye subhanallah wa bihamdihi o ye ji ye o ye dumuni ye o de kosɔn kɔnɔw danfɛn bɛɛ ala kira de ye o di a fɔ a ka sahabaw ye parce que danfɛn fɛn bɛ balo cogo min ala kira b'a bɛɛ balo cogo dɔn danfɛn fɛn bɛ balo cogo min ala kira b'a cogo dɔn o de kosɔn ala ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin danfɛn bɛɛ huwa rahmatul muhdat bari hinɛ min dira an ma ala ka bɔ ala yɔrɔ n ko ni ala kira tɔgɔ fɔ don min a banna ni ala kira tɔgɔ fɔ don min ni a kanu ye o don ɲana ni sara don ɲininkali t'i ma san 23 kɔnɔ a ye san 10 fɔlɔ kɛ ka 11 kɛ 11 nan laban na a daminɛ u nana sanɛ sɔrɔ yɛlɛ kɛ n'a ye sɔrɔ yɛlɛ kɛlen n'a ye a selen tuma min ni Seydina Jibiru tɛ tuma min fɛn arafurafu tɛ yen danfɛn si tɛ yen tuma min a tɛmɛtɔ donna hijabu dɔ kɔnɔ bolo dɔ dara jagi la bolo in dara jagi la min kɛ sumaya nana bɔ sɔn kan a tɔ o yɔrɔ bɛɛ fɛn fɛn ka kan ka dɔn diɲɛ dɔnni na ala kira y'a bɛɛ dɔn yɔrɔnin kelen bɛɛ su kelen. Ne bɛ bolo in cogo dɔn. A bɛ kira min kun n'o y'a fɔ, o b'a dɔn. Nka o tɛna fɔ ne ye parce que ne da ka fiɲɛ. Su kelen. Sanayɛlɛ su. Bolo dara jɛgɛ seconde min kɔnɔ, a kɛra o de kɔnɔ. U ka burako tɛmɛ wulitɔ, a sen tora selibɛngɛ sigilen falen bɛ ji la, a sen tora a la sani ka taa bɛngɛ ka bɔn ka ji ban, a y'a sɔrɔ a nana. Ne b'o de f'i ye, n'i ka dɔɔni ma se seconde dɔɔni ma, ala ko la seconde dɔɔni, n'i ka dɔɔni ma s'o ma, han, walima i ka dɔɔni ma se miniti kelen dɔɔni ma, e tile kelen dɔɔni tigi kana fɛn fɔ miniti kelen ta min bɛ miniti kelen ta dɔɔni dɔn, miniti kelen dɔn ma kana fɛn fɔ seconde tigi ta ye. Maa tɛ kɛ kutubul fardul jamiu ye f'a k'a sɔrɔ seconde dɔɔni b'i bolo. Seconde ce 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 o furancɛnin kɔnɔ, fɛn fɛn b'a kɔnɔ i b'a bɛɛ kalama. Wa ne n'e bolo ko gɛlɛnba don, dɔɔni ye fɛnba ye. N'ala y'a dɔɔni d'i ma sisan, a bɛ seconde in kɛ tile kelen y'i bolo. Tile kelen janya a b'a k'aw ye. I bɛ fɛn fɛn kɛ a bɛ kɛ seconde kelen de kɔnɔ. Fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ, n'a adamaden ni bɛ minɛ seconde kelen a bɛ minɛ o de kɔnɔ. Fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ seconde kelen, o de ye kun fayakun. Kun fayakun, o de o ye seconde kɔnɔ hakɛ ye. Fɛn bɛɛ bɛ kun o de kɔnɔ. An ka taa. O de kosɔn kira ko a ko cɛ ma, a ko diɲɛ y'a kɔ don ne la, n m'a dɔn n b'a kɛ cogo min. Ko diɲɛ y'a kɔ don ale la, diɲɛ ko diɲɛ y'i kɔ don ale la, a tɛ nasɔngɔ sɔrɔ, a tɛ dumuni sɔrɔ, a tɛ fini sɔrɔ, fɛn o fɛn n'a y'i da k'a t'a si sɔrɔ. Kira ko a ma ko o tuma e ni danfɛnw bɛ subahanalayi min fɔ, e m'o dɔn wa? Danfɛnw bɛ garijɛgɛ sɔrɔ ni subahanalayi min ye, a ko e m'o dɔn wa? Cɛ ko ne m'o dɔn. A ko a ma ko subahanallahi wa bihamdihi subahanallahi alazimi astaghfirullah. Awa ko taa nin kɛ, i k'i jija fajiri kɛnɛ cilen kɔ sani tile ka bɔ i ka nin fɔ, tile binnen kɔ sani fitiri ka seli i ka caman fɔ nin na. N'o kɛra min b'a la i n'o ye. Yɔrɔ ni fantan b'i la, ni fantanya b'i la, i mana ne bɛ sunɔgɔ, ne tɛ se ka wuli ka bɛn o lɛri ma, walayi fantanya t'i la, walayi fantanya t'i la. Ne fɛ ko ne tɛ fajiri sɔrɔ, ne kɔni walayi sunɔgɔ bɛ ne la, walayi i burankɛ ka dumuni tɛ yen. Ka ayi i b'a alimami bɛ taa misiri la, i b'o kɔn i burankɛ ka da la. Wa adamaden ka ko bɛɛ ye masɔrɔ de ye, masɔrɔ walayi. A ko cɛw ma ko subhanallah bihamdi subhanallahi alazim wa astaghfirullah, o don olu dalen bɛ ala kira la. Ale de ye sadiqul al-aminu ye. Cɛ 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 y'a a kalan daminɛ, a kalan daminɛ ka waati kɛ a seginna ka na, a ko ko kira, a ko i ye min fɔ kabini n tugura la, ko diɲɛ ɲɛsin ma n ka n kɔnkɔn fara la, n m'a dɔn n b'a bila yɔrɔ min. N ye n kɔnkɔn fa hɛrɛ la, n m'a dɔn n b'a a bila yɔrɔ min. Yɔrɔnin dɔ bɛ yen, e tɛ ne ni Mustafa lamɛn sɔn, o de b'a kɛ n'i b'an lamɛn, fɛn dɔ de bɛ o de kɛlen bɛ k'anw jɛ. O ye jumɛn ye? Al-iman. A ye mun fɔ ala kira ye? A ko wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. A ye jumɛn fɔ ka d'a kan? A ko falyastajibu li wa liyu'minu biya. Ala bato, i ka da ala la. O de kosɔn Ne b'a fɔ sisan ko Ala ma nin kɛ, ne dalen b'a la, walahi ne dalen b'a la n k'a bɛ kɛ, wa a bɛ kɛ ten. A limaniya bɛ n yɔrɔ. N ma se degré ma fɔlɔ dɛ, n donna a da fɛ kɔni, n bɛ dɔɔnin bɔ a la. Ne tɛ ma se yɔrɔ si la. N'i fana ka kɛ ten, n'i kɛra ten, walahi fɛn bɛɛ bɛ nɔgɔya. A wele dɔrɔn i k'i wasa d'a kan. Masa sani ka taa so i ka s'o ma, o b'a sɔrɔ i sɛgɛnna kosɛbɛ dɛ. I ka nɔgɔ ɲuman ye, i ka nɔgɔ ɲuman ye kaliwa jeli kɛ. I ka nɔgɔ ɲuman a ye kaliwa jeli kɛ. Ala kira, Ala kira ye kaliwa jeli kɛ. A tuma kaliwa ka ca sa dɛ. Tile 40, tile 23, tile 21, tile 15, tile 11. Kira y'o caman de kɛ Gaaru Hira ye kuluwo kɔnɔ fɔlɔ. Nin donna a kɔnɔ. Ni sigi kɛrɛfɛ o donna a kɔnɔ. Munna a bɛ ka mun ɲini? A bɛ ko de ɲini. N'i bɛ ko ɲini i b'a sɔrɔ. I ka ɲini ta ka kɛ ɲuman ye. N'i ye ɲuman ɲini dɔrɔn Ala bɛ ɲuman d'i ma. Kana juguman ɲini dɛ, n'i ye juguman ɲini a bɛ i kelen b'i kɔngɔ fa a la. Tiɲɛ nana ma don min, a banna. A b'a fɔ mɔgɔw ye, ana a'rafukum, ana atqakum. Ha? Ne de bɛ siran Ala ɲɛ ka tɛmɛ aw bɛɛ kan. Ne de bɛ Ala dɔn ka tɛmɛ aw bɛɛ kan. A y'a sɔrɔ a tɛmɛna tawuru kan. Misali tawuru ni ma adamaden ta tɛ kelen ye. Olu ale y'a dama kalibu de ye. Kira ma don ale ka kalibu kɔnɔ. I bɛ kalibu dɔn. Mulu. Ala kira donna mulu min kɔnɔ, kira si ma don o kɔnɔ. Kira donna mulu min kɔnɔ. Awɔ, cɛ ko cogo di? I bisi n jɔrɔ. K'a ye sigiyɔrɔ di cɛnin ma. N'u ka sigiyɔrɔ, a ye sali dɔ ɲini ka d'a ma, a ka sigi yan fɛ. Ba ba Mutar, taa jara fɛ, i y'a sali kelen di, i ka sigi yan fɛ, a bɛ sigi o la. Ale donna kalibu min kɔnɔ, a kalibu ye mulu de ye. Ale donna a dama mulu de kɔnɔ. Kabini ale donna o kɔnɔ, danfɛn ma dilan o mulu kɔnɔ, o bilara. Danfɛn si. O mulu bilara. Isa nana, o nana a dama kalibu kɔnɔ. Musa nana, o nana a dama kalibu kɔnɔ. Abubakar nana a dama kalibu kɔnɔ. Seyidina Umaru nana a dama kalibu kɔnɔ. Usman nana a dama kalibu kɔnɔ. Ali ibn Abi Talib nana a dama kalibu kɔnɔ. E Dawudu ye nana i dama kalibu kɔnɔ. Danfɛn bɛɛ bibi Ala ye bɛɛ bila i dama kalibu kɔnɔ. Wa e maa ma bila, a ye dɔnni dɔ d'i ma, maa wɛrɛ t'o dɔnni tɛ. Mɔgɔ mɔgɔ n'Ala y'i da, a bɛ dɔnni dɔ d'i ma, maa si t'o dɔnni dɔn n'i yɛrɛ tɛ. Allahu akbar amada. Qala Allahu ta'ala ko ni masa alamu ma ne bɛ fɛn dɔn la ta'lamuna aw malikaw tɛ min dɔn musala bɛ Adama ci la ne b'o de dɔn. Bon n ye taama kalan daminɛ n ye min fɔ ani a nani a ko wa allama a ye lamu gɛlɛya allamna allamna arrahman allama alqur'ana allama alqur'ana wa allama adama Allahu ta'ala ye an fa Adama ladɔnniya al-asmaa tɔgɔ wele fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a bɛɛ fɛn bɛɛ bɛ dugukolo kan bi ni tɔgɔ b'i la Ala y'an fa Adama kalan k'a tɔgɔ d'a ma ni den dɔ nana n'i ye min fɔ e kun t'a dɔn ko hydrogène ye min ye e kun t'a dɔn bombe atomique ye min ye e kun t'a dɔn ko électronique ye min ye e kun t'o dɔn internet e kun t'o dɔn an fa Adama bɛ nin bɛɛ tɔgɔ dɔn an fa Adama bɛɛ Ala y'a kalan a bɛɛ tɔgɔ la Allahu akbar thumma o tɛmɛnen kɔ Ala nana tɔgɔ wele fɛn ninnu yira alal malaikati malikaw la Ala ko malikaw ma anbi'uni aw ka ne kibaruya bi asma'i haula'i ni nin fɛn ninnu tɔgɔ ye in kuntum n'aw kɛra sadiqina tiɲɛfɔlaw ye malikaw ko seniya bɛ Alahu taala ye dɔnniya tɛna kɛ anw ye ko n'a kɛra fɛn de ye alamtana i mana an lakalan fɛn min na i ka dɔn Alahu taala anta yɛrɛ tigitigi e de ye dɔnni masa ye alhakim i ka kiri bɛnnen bɛ i ka baaraw la n'ala ye fɛn bila fɛn min kɔnɔ minɛn min kɔnɔ n'i y'a bɔ a kɔnɔ n'i y'a bɔ a kɔnɔ i tɛ se k'a don a kɔnɔ bilen a Kɔrɔmasuru ye min o ye adamaden cerveau ye, adamaden kunkolo sɛmɛ. Ayi, olu ka ko bɛɛ u b'a bɔ k'a da kɛrɛfɛ. O yɛrɛ n'u ma ara fɛn dɔ bɛ ɲɔgɔn i taara lahara. Fɛn bɛɛ lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ. Kunkolo sɛmɛ sɛgɛsɛgɛli tɛ s'o ma dɛ. A fana ye fɛ a dɔrɔn k'a lajɛ min b'a la, ni sara o b'a la, nin de y'a faga, a banna, o dan bɛɛ y'o ye. K'a lajɛ ka tila ka segin ko taa ɲɛnamaya kɛ, o tɛ yen. O de ye hakimu ye. A mana fɛn min bila minɛn min kɔnɔ, maa tɛ se ka a sɔrɔ o minɛn kelen kɔnɔ bilen n'i y'a bɔ a kɔnɔ. O kɔrɔ ma n'i ye nɔnɔ filen fa nɔnɔ la sisan, n'a nɔnɔ in bɔnna, a bɛ se ka segin ka filen in kɔnɔ bilen, a banna. Allahu akbar. Qala masaw sala kuma ya Adam, a ko ya Adam, o e ka mɛlɛkɛw kibaruya ya asma'ihi tɔgɔ wele fɛn ninnu tɔgɔ ye. An fa Adama y'i jɔ a tora yusamma yusammi kulla shay'in bismihi wa dhakara hikmatahu allati khuliqa laha. A ko nin de ye soli ye. Soli ye jumɛn ye? N'i b'a fɛ ka dugukolo mugu sen, i bɛ nin de ye k'a sen, nin tɔgɔ ko soli. Nin de ye daba ye. Daba ye jumɛn ye? N'i ye bin bɛ yen, i bɛ bin siɲɛ n'a ye, o ye daba ye. Bɔn, nin de tɔgɔ ye ko suruku. Suruku ye jumɛn ye? Ni juru binna kɔlɔn kɔnɔ, i b'a labɔ ni nin de ye. Nin de tɔgɔ ye ko galama. Galama ye jumɛn ye? Ni fɛn min ta dir'i ma, i b'a ta soli ni nin de ye k'a min. A y'a kelen kelen bɛɛ fɔ k'a dara kun min kama, k'a bɛɛ fɔ malikaw ye. Nin de ye examen ye. Examen wajibi a tigi ka se o, parce que Ala ko k'ale bɛ an fa Adama fɛ, malikaw ko k'o tɛ fɛn dɔn. Ala dun b'a fɔ a ka malikaw da, a y'a da fɔlɔ, a ye fɛnw da k'u a nin kala a la, a ma kɛ tɔw ɲɛna. A ye bɛɛ ta bi, o kɛra sa, malika bɛɛ ye Adama bonya, bɛɛ siran n'a ɲɛ. Ee, jaa nin bɛ fɛn bɛɛ dɔn dɛ, jaa nin bɛ fɛn bɛɛ dɔn. O y'a sɔrɔ dankɔrɔba dalen b'a kɔsɔrɔ la, n'o ye Muhamadu Rasulullah. Allahu akbar. Tumana min n'an fa Adama ye mɛlɛkɛw kibaruya ni fa wele tɔgɔ da fɛn ninnu tɔgɔ ye, masaw taala ko mɛlɛkɛw ma: alama qul, yala ne m'a fɔ wa lakum aw ye k'a fɔ ne Ala alamu ghaiba samawa, sankolo 7 kɔnɔ fɛn min dogolen bɛ yen, ne b'o dɔn. Dugumakolo 7 kɔnɔ fɛn min dogolen bɛ yen, ne b'o dɔn. Ne bɛ fɛn dɔn, aw yɛrɛ bɛ kuma minnu bange aw ni ɲɔgɔn cɛ, n b'o dɔn. N bɛ fɛn dɔn, kuntum aw kun kɛra taktumuna, bɛ kuma min dogo aw ni ɲɔgɔn cɛ gundo la, n b'o dɔn. E ka wagati ko suma n'anw masa ko malikaw ma: usujudu, aw ka sujudu bin Adama ye. Malika bɛɛ ye sujudu bin illa Ibilisa, bamanan Ibilisa kelen o jinɛw fa ye, a tun bɛ malikaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ibilisa banna, wastakbara, a y'a yɛrɛ kuncɛ bonya ko ale ka fisa ni Adama ye. Wa kana, Ibilisa kɛra minal kafirina, fitiri walew dɔ ye. Kafiri ye fitiri wale de ye. Allahu akbar. Anw masa ko sa: ya Adamu, ya Adamu, e k'i sigi wa zawjuka, ani furumuso, a y'a sigi alijinɛ kɔnɔ, aw ka dumuni kɛ alijinɛ kɔnɔ yiriwali la yɔrɔ o yɔrɔ situma n'o y'aw fila ja. Wala taqraba, n bɛ daga feere de d'aw ye, aw kana surunya hadhihi shajarata, nin yiri in na. N'o kɛra, n'aw ye yiri in dun, aw fila na kɛ mina zalimina, yɛrɛ kuntɔɲɔnibagaw dɔ, Ala sɔsɔla dɔw ye. Sɛtana ye an fa Adama ni an ma Hawa fila sen cɛrɛntɛ ka bɔ alijinɛ kɔnɔna ma. Fa akhrajahuma, a kɛra sababu ye k'u fila labɔ fɛn cɛrɔ ka na u fila kun kɛra u bɛ hɛrɛ min cɛrɔ. Anw